Rahman Rahim, alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ouais, c'est le flash en Bamara, ouais, c'est la petite revue. Ouais, c'est le flash en Bamara. Flash, ouais, tu vas vous cailler. Là, Bamana, faut du coup, faut pas là. Voilà, donc c'est le flash en Bamana. Voilà, Bamana ou en Bamanakan, du même en Bamana ou en Bamanakan? Bamanakan. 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 Korobornakakan. Fulanakakan. Très bien, Markanakakan. Mais elle t'a marqué Bamana parce qu'il marque quand même. Non, ni te caméra de toi. Ah non, tu caméra ni dobije. Nyama. Oko ni sikatola de. Patewa. Koroboro kam. Koni mo mun don ni turu munya ni atiga ye bike do magala fi o chen. Na fore marka mo marka de kan folo ni baba andi marka kam baba ça. Patewa. On attend digi. On attend digi. Est-ce que mo wati de folo. Mo wati mateme. Wati mateme. Parce que bana ko mati koro kalam. Voilà. Non ni ngalen ngoni mbison. Ko mati koro kalam. Kala donc kala wati teteme. Kala. Bon bamana fana ko kala ni doniya fana de gelen. Ko kala ni doniya fana de gelen. Oui tiens. Oui tiens. Ah ouais. On te dit. Donc kala nenu mati kodon. L'akbar. Oui tiens ne. Donc kala mati kodon. Ah ouais. Donc kala munya wala. Kala ina fo Barako bala. Ale ni ka siga kodo nyana boyere. Me kodo emi ko gelara chuku ibi sigi ka miri ka akili jagabo wasaka se ka resoli. Me mo kala ni do bi. Ko mana ke dro directement lu be réagir. Walo sko mai. Comment do zo ko ni a même magnifique ko hakli kodo. Ko tel. Akili de. Akili do. Ko magnifique be hakli. Fembe akili de. Kala boza. Meni akili je bungo ibi wolo ko fato. Allah akbar. Allah ko mania même magnifique. Hakli kodo. Ko nyina e kien. Hakli bore e kien. Mais dongo don hakli bore ko la ba mi malangolo ya. Do. Biga nyine. Sini ga nyine. So to te dabonga mai. Ok, donc modo. Ay wa d'accord. Ay bismillah. Aba, ami do nyuna. Bien talata. Février kalo kile tan ni nani samba flali ni mukan ani saba. Ay tubarkalla. Ambi sona ko est-ce que mi sona tle gana donde. Kile bora ma magane. Gana le kon ami never moila. O te kile gane ne. Kile gane be damine midi kata 13h la. Oda. Do kile gane. Na sumana we wadime. Na sumana we wadime. Sumali be damine 16h la kata. Donc ni fitri sera o koni. We kile bine. Kile bine. Ay tubarkalla. Bamana ko to koni solier. Kile ni fajiri ko tile mo bu. Fajiri so ay ni so soli koni. Ko claim du jeje. Clé de ni clé bora so abane o. Clé bora abane. C'est ba. Peu. Amada min lesor. Lesor musse be biso modana. Lesor kuma le no faming ha o de ko radio togola don krankrani je fanta ani nani bella jellen koni fe. Hodo kumun konnana kon ko blalembe mina mun konnana ko radio be se ka sababu ni kanani ben koniye. O kumun konnana yira ka foku mali koni jamana ni radio koni kacha kono wa ko radio fene joro kon kabo ben alen kilea obsekana choko mina alibi ani esorbeto no kan fe mi amta burkina ka olu fe no fespa ko aleta ko mukan ani shekina la don koni besina ko mali ale koni kembe invité d'honneur koni ni no la jeba mi metalike seko ale ni donko hukumu konnana avec toka ke burkina ka olu fe alibi ani esorbeto no kan fe ayira ka fo bi ale koni Saint-Valentin koni obetalike mamunu koni jelabilo no luka feti koni ndo okumu konnana ko fan songo koni bekayele ko nga obenata saninkala olu kon te ka décourager. Mati balo fembla ifa fin. Oui tiens. L'indépendant ko di. Indépendant le kuma no faminga o de dashi ni olu koni bamanchi kulu koni kwal nasro ka kelecho koni be ka faga doni ko nga benata koni ma ko folo nunu koni be se ka ke fin chejugu koni farafina huruduwa famoni ma oni ali kon kembe ka lasili kon ke ka kangar marda kon ka ko mo ko wakilito uyirela alibi ani indépendant beto no kon fe ayira ka fo metalike jamala nyama kalata ni alika ngake samba flali ni muka ani nani
Kolombe na fama ko association anko Mali kale kon kembe ka la nyini kon ke ku kana asimi kon ni nega ni ha blakata abattoir la ka nega jodi ko mabi nega way nyemi ni toro la jariede mo kon chale mo ko defo ko yen nega ko do ko la way nyemi mais ni toro la pa jari so ni dona la ni tegi ta fanzoro segi ko indépendant akodi ali biana betu non fait ni Burkina Faso, Guinée, Conakry, Mali, Korema, ale koni la nyini kon ke koni jamana saba kon ka fara nyonga wasa ka se ka ke kulu kelen koni jamana munu mena se ka u ka bara u bela jelen ke u yere yi ali bi ani indépendant beto nogon fe ayira ka fo kalavan kuruka olu fe no olu ka findi la ka keren ala polisu ka wuli ka jokon sira ka ke sababu koni ka dangar ke bingan ke la wali woro konna munu no luku be butigu koni dakari keren la téléphone butigu ni ka mogo ka téléphone koni shwe ala kan gisu torom tekekerula mogo woro tekekerula ko tano dibla l'indicateur du renouveau ale kodi indicateur du renouveau ale malino feminga o de sanfe kalanso be na fama ko UG oluka la fazaltom koni be na fama ko comité sen subfogata se snakma kolo koni barabla kunta la jan koni ke kabini kunungo ni oye arrêt de travail illimité wa baro damne na kunungo sanfe kalanso ko folen kon nana alibi ani indicateur de renouveau beto ne kon fait ni sema mogo we ni olukoni manji kulu do koni ko be ayira ka famo wati na ko sisa ko sama li kon be kulu ko fole ali ni gouvernement koni ni no kon cha fo mi mako bara de fer indicateur de renouveau alibi ana beto ne kon fait radio tokolado mu konana la selwa ayira ka fo mo wati na ko sisa mali kon kondana ko radio som kon be kabiti jo kema woro konina mali fam bela jelen fe mununi olu konina ko do neno indicateur du renouveau légal la sindu kema woro niko près de 600 kunu koni am tara kenega itel mo ko wolu mundo dunia la kema nani ani bi woro niko kema nani ani bi woro ko de bido hadira ko wolu kema nani ani bi ko non tondo ani irtelo kale be jolno mumba lega mima lega marakono voilà kemenani ani bioro hakko kemenani ani bi kononton ani kenema radio tuwawu saba ko ulu malila ulu ka yamariala voilà no ulu be mindo voilà non ulu ka yamariala maintenant ilter mumba ka marala donc wodo ya fam si donc nga ko donc anga flauto je parce que ni matay to ko sebe ilter la ati jate ni abo hakki de fréquence di donc ala ba do ay mundi voilà ya fam ça ko dam fra de le reporter ay mufo reporter akodi alef maleno feminga alef maleno Facebook ko tako mo ani shegina ko maliko ni kembe invité d'honneur mi metalike Facebook nyale se ko ni dongo ko ni wala jaba to ke Burkina kaw lu fe alibi ani reporter beto no fe ayira ka fo comme texte SA nyale ko ni finingla ko ale baraw ko ni damne ni ko ni galino ka avril kalo nato makono samba flale ni muko ani saba avril kalo nato poso la vérité ko baro bena damne comme taxi esa kondana comme ko avril ne ko poso la vérité ayi d'accord to so ngan buide ayo muko bayri ka dai mas ni le comme ko avril comme poison d'avril que yo ayi poison d'avril be ni tese ka koy ayo alibi ani reporter betu no kan fe yira ka fo koni yele wali ba koni dona douani ale nyama so konna na mimetalike mutation konna ayira ka fo koni chifin juloye muno nolu koni blala kata kai fogata se kulikuro ale ni siga so koni ma wasa douane barab kon top se ka sinsi choko mina reporter ale ka la selidu tabarakallah ango black refe ka wele la je ba fo les échos les échos ale kuma le no feminga an wakati na iko sisa ko fontaine ko nimbe ki kumbo ko fontaine bawo ni faso na kurantiga bambali faso ka kalanso kon ko dana ko kalando kon kacha classique kono ko kon bena ke de kun ko na wakati na ko sisa école donc ko nima jama kacha classique kono fontaine be abo wanti la terre
Ah, o t'a bɛɛ kɔnɔ dɛ. Ventilateur t'a bɛɛ kɔnɔ. O t'a bɛɛ kɔnɔ. O ka jija k'a k'ala ka courant k'a la. K'an bɛ faso ka kalansow de. Ne y'a faamu. O de kama n ko ventilateur parce que ne taara dɔw la lycée dɔw la ne ye ventilateur ye dɔw la. E ma fɔ lycée ya. Ni duguma kalanko do ko. Awɔ. Ni Asimi nali k'u tɛ Kalabankura ekɔliso ye. Porte k'u t'a dɔw dɔn. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a tilancɛ bɛɛ porte k'u t'a la fenêtre t'a la. Awɔ. Ni samiya y'u sɔrɔ u bɛ denmisɛnninw labila. Le soir de Bamako. Soir de Bamako ale kumalen no fɛn min kan. O de ye kɛnɛyako hukumu kɔnɔna na hôpital Gabriel Touré fo ka taa se CHU Point G kɔni ma. Ko olu kɔni bɛ baarabila kɔni na ko baarabila min kɔni kɛ bɛ sababu kɔni ni ka gɛlɛya kɔni lase banabaatɔw kɔni ma ko banabaatɔw kɔni bɛ kasa dɔɔni dɔɔni. Soir de Bamako hali bi an ka bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ bamanciwale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin sirakɔrɔla ale poste de sécurité kɔni ma min kɛra sababu ye ni ka gendarme kelen ale kɔni joginna ale ni moto saba o kɔni ye olu ta ni ka taa a kɛra ɲaminakaw olu fɛ. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ politique ko hukumu kɔnɔna na min ye Adama PACJ ye k'olu kɔni ka primaire kɔni bɛna kɛ sɔnni ka ɲɛsin ni kalata min ni ale ka ɲi ka kɛ san 2024 natɔ primaire bɛ tali kɛ fɛn jumɛn la u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka politique tɔn kɔnɔna na u bɛ jɛ ka maa dɔ kɔni sugandi o ma kofɔlen kɔni bɛ taa kɛ u ka cɛbɔ ye kalata la ko yala ko maître Kasum Tapo ko ale bɛna ye a la wa ɲininkali kɔni thème bɛ yen. A jaabi tɛ n bolo. A jaabi b'u yɛrɛ bolo. Soir de Bamako hali bi an bɛ tɛmɛ ni ale ye a yira k'a fɔ ko nisɔngoya yira taama kɔni kɛra Sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ Bamako ale sigida 6nan na ka kɛ ni fɛn min ye o kɔni k'u kɔni t'a fɛ station dɔ kɔni ka jɔ u fɛ ni o ye taji feere yɔrɔ dɔ kɔni ye k'u kɔni t'a fɛ u ka jɔ. Soir de Bamako ale ka laseli don an bɛ salon de kɛ n'ale. Tubarikala ko t'a fɛ ka taji ka jɔ a kuma a bɛ sɔn jɛ la wa. I bɛ taa sɔrɔ a jɔyɔrɔ de ma ɲi. Jɔyɔrɔ ma ɲi. Ayiwa tubarikala Bamako banbanyari. I bɛ Bamako dɔn. Dɔɔni. Est-ce que i b'a dɔn bateau tun bɛ bɔ Guinée ka na fo Bamako yan i tun b'o dɔn. I tɛ da Sɛbɛnnikɔrɔ wa. Sisan u bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ mais fɔlɔ ko u bɛna fo Bamako yan. Gendarmerie bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn. Brigade fluviale. Yɔrɔ min na. U bɛna fɔ kankan bateau tun bɛna fɔ o de la. Mais o y'a sɔrɔ pont ma jɔ dɛ. O y'a sɔrɔ pont filanan. Pont filanan ma jɔ fa la. N'i ko pont i b'a fana basé. Pont filanan jɔli o de kɛra sababu ye Chalan tɛna tuguni fo o yɔrɔ la. Chalan bɛ jɔ Jikɔrɔni sinon Chalan ninnu tun bɛna fo o yɔrɔ la. U bɛ na n'u ka minɛnw ye ka dɛsɛ ani fini u b'a fɛnsɛn. Mɔgɔw tun bɛ don a la ka taa o waati ni mɔbili bɛ don a la ka taa Kankan. N'i taara Kankan i bɛ jigin mobili ta i bɛ taa Conakry. Donc taa ka segin tun bɛ kɛ o la. Donc an nana o sɔrɔ yan o waati ni gendarmerie bɛ yɔrɔ min na sisan o sɔnni kɔnɔ gendarmerie tun t'o kɔnɔ jumɛn bɛ yen compagnie malienne navigation Kulikɔrɔ olu ka représentation de tun b'o so kɔnɔ n'an mun bɛ taa kɔrɔn fɛ an bɛ taa billet ni réservation kɛ o yɔrɔ la n'an taara Kulikɔrɔ u b'a ci an bɛ taa. donc Komanav ko bɛ yen ne. Komanav compagnie malienne navigation ale ka direction Bamako o de tun bɛ o yɔrɔ la. N'an mun bɛ taa kɔrɔn fɛ n'an b'a fɛ ka bateau ta an bɛ taa réservation kɛ o yɔrɔ de la n'i taara réservation kɛ o billet tɛ k'a d'i ma i bɛ taa Kulikɔrɔ i bɛ don bateau la i ka place bɛ yen. N n'o de fɔ parce que bateau tɛ n'a Bamako. Bateau tɛ n'a Bamako. Voilà fɛngɛ rapide ninnu bɛ ji jukɔrɔ. Voilà donc maintenant fleuve Niger na ka bɔ Kankan ka na Bamako c'est navigable c'est-à-dire que mɔgɔ kulu bɛ se ka na. Mais ka bɔ Bamako ka taa Kulikɔrɔ ce n'est pas navigable parce que n'i taara Sotiba o ko il y a les rapides et les chutes de Sotiba donc olu kosɔn bateau tɛ se ka bɔ yan ka taa Kulikɔrɔ. Mais ka bɔ Kulikɔrɔ ka taa fo Labzanga Gao mara la o fana c'est navigable donc an yɛrɛ bɛ taa an bɛ bateau ta Kulikɔrɔ ka taa Segu Mopti Tombouctou fo Gao an tun b'o kɛ bateau saba de tun bɛ taa n'a ye il y avait le bateau Tombouctou le bateau Mali o tunnen don o tiɲɛna a kɔrɔla sanfɛ le bateau Mali Kankou Moussa a tun bɛ faso tɔgɔ la no bateau Mali fɔlɔ après le général Abdoulaye Soumaré après le bateau Tombouctou le bateau Kankou Moussa voilà olu de tun bɛ mɔgɔw ta. Mais est-ce que belebeleba fila de tɛ sisan. Sisan saba de bɛ yen Tombouctou ni Kankou Moussa Abdoulaye Soumaré Tombouctou Kankou Moussa olu saba de bɛ yen ni fɔ ni général fana n'a fana sɛgɛnna u ta boli sinon olu de tun bɛ yen donc maintenant Kankou de ye laban ye donc ni bateau saba an de b'o ta o waati ni an b'o ta ka taa Tombouctou u tun bɛ réquisition d'i ma n'a ka di i bɛ car de ta n'a ka di i bɛ mobili wɛrɛ ta n'a ka di i bɛ don bateau la.
non bateau me clé ni bora mardi 20h ambi bo Koulikoro mardi 20h Sibérie samedi midi ambi c'est ouais on mercredi ouais ou bina c'est Gao ni bita Gao bi une semaine de ni bita Tombouctou ibi bo mardi 20h Koulikoro samedi midi ambi do Kabara oh mais t'as donc parce que ni be bateau là c'est comme il va faut dougou de bitama une autre voilà mon de fois parce qu'il y a bien fois il est dougou de et bah faut dougou là dougou de bitama une autre avec telia ina ma quoi voilà parce que aube il va sur mo kemo woro me comme nani au bateau kono to believe que et puis il façon il façon don parce que il Koulikoro be tchechi il Sékou be tchechi il Moti be tchechi il Tombouctou be tchechi Gao be tchechi donc il bi yoro don il ko don il bi Mali don Mali bi yoro chokomini il bo don et puis il toro il lafia et puis au bateau kono musique bala boldoni bala minkero bala donc yoro bala donc état don yere ni était dougou avec qui kono qui veut dougou yere voilà et puis munu bateau kono et puis ta sans fait leglina donc be bala voilà kon naka di ça kon naka di de non ni e degla la kon naka di bon aussi ça o ben wera ça et puis o watina ambi bateau là bateau asro o watina sambina jibea ambi seke kalo duru kalo worake bateau tijo si ça ma ko yelamana bateau bi tel kalo sabare ke dron donc bateau bi jo mais don do kata bateau là kanyre ibna ga faso do le non ni dans le bateau là mais c'est ça privé de là à privé de là privé de là ko washegi wa jolde non bateau fidini de wasegi ni koy mais o bateau fidini fana o de wasegi de ibi carte ta mo gata moti de bata wasegi bateau fidini de bo Koulikoro de ale bi bo moti kata Tombouctou Gao kese gana bateau ba o de bi bo Koulikoro kata fo Gao bateau belelwani joli bateau belelwani songo bala parce que place kelente tarkam place be tarkam place bo point mo ko tellement yi ga yele o be troisième be deuxième be premier ba cabine de luxe be abena ka so abdamena wa keleni ke madou la kata fo wa bisabala on fera quel hôtel mais à quel hôtel parce que ibi dumini ibi balo ibi shiro soro mais wakilin tan ouais point mais dumunte do lu ma fodi di ma ibi débrouiller mo bi takama ga lu buka tobli taka segi mo bi pampayere kambe merci